Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا عدد نعمه وإفضاله ثم الصلاة والسلام على الموصوف بالكرم والجود وعلى آله وصحبه أجمعين سلام من الله ورحمة من لدنه وبركات أمبالي موفولي أني ولي نماندو ويا أودي تاي أو منو مترفالي بشريف لا تيفي جبرنا نواتينا ماليكونو أني ماليكوكا كافونينا أو دانغانا واجولو كنكا بواجولو كنكا ka ambe Teku region konnana tamani noro dugu tamani jakulu min be no na bi foma El Hassaniya tamani kawfe nuka bara anuka wulika jo belajelen belendo ala kira somugo sanumaw kolu yira islame jamana uye bara ba minu ke islame yakono anu ye joroba min fa islame uye ani jogoba minu bola mungoso ko nyefo islame jamaye sega la degeli kula chogomina min sababu nyuma belajelen ye amba nyuma ye madam Haidara tanti Alima Dagameisa ladado ufe sanwosa kasangani Imamul Hassan aleka bangeli nisojaw ye ube bara chaman boloda inafo ka wajulu keno sigi kala ka jon blasira uyukani ladan lakle ka be juma do ma septembre kalo kle muga ani duru samba fla ani muga dona wajulu kena inu dona ni folikaw ani duwodun kala se islame jama ma fem sorolola Shirifla TV jabaran tokola nini au angaje angu nyemada amina folika minu nyuma nana ya rabbi amay alaka be nyuma zege kairala anga tonye asan tonye ambe mogo min fu amba ngara mogo fu karamogo ga karamogo amba le defo nambwarai ami sirifi chama anam soma bere yele fu tamani zirifu sirifi ni be jamana o jamana na amba be fu ka be barikada ni yai anya ni zorobi we ala ni sirifu ka sabuye sirifi mabwa sirifi rade ango sirifi be abi dugo kanye anye rubi dugo kai anga to deva amba fu Mamadi Haidara ni ya ko jama jere la mugo de binye o de bi jama jere ami karam ko se ko ba fu anaka jama kulu ni ya ko jama bi jere mugo de binye ki ka jama jere ambu fu ku barikada e tandi ko na ndi fosi fu ka fu lawo ala de bo sara ambe ka nyini femina ala ka alijine ala ka no ya ni islama be ya rabbi ya me mama dona toina ki yesrifu kanu jeni lahara ala ka no ya ni islama be wato indalele do jien be o temene ko fe anye tonde onzoro no e demsenu nye demsenu ngu banga tona uyanga no ajara nye demsenu amba ofo demsenu nyamugo emi o e fomata ambi foki wale nyumando itarata ede demsenu ndala jaka sauma itarata ala ki sara ni kaire ya rabbi ya mai toy ala ka jidi ala ka na to nakasi ala na la kira sababura bido bunya barika sallallahu muhammad ne ka kuma mancha mi dugo oke minu yu se u yere se na fara dugule ka che fara musoka ala ka be nyuma segi taba ala ku nyuma zegi ka suka su mi dugo oke bela jeli na ngulla ka boni gene ala ka hera ke bela jeli nyo nyina ala na la grafe no borai ambi folike Sherifu Usman Madani Haidarai ami dugaw kai ka dugaw nyina erefe ali ba ka dugaw ka nyetongo ina ala ka barika doara ya rabbi ya malaka toyin ala ka jidi ala ka islamaya ala ka barika doara ala ka kafriya nagasi ami folike daga masa ere ya rabbi ya ma bi mini ala fe ala ka nogo yayi abi sira minya ala ka kishoma ala ka hera ke jamakulu bela jele mogo se ya ere se ami folike bela jele ala ka be nyuma zegi ka saka so sango anye kene anyana maya me jama min biya bi o nyona kundi ya salu ami dugo ke nale sanwore jirana o jama ka chaya nyina dai toy anya soro ala ni ambagnon sababu ambo de mi boya kata mawludu ke boko Hassanu yayin uyaye tanti Alima bulu
u y'a nege minɛ u y'a ɲini tanti fɛ ko est ce que maa bɛ se ka nin tɔn in ɲɔgɔn sigi an ka dugu la wa n'o ye tamani ye a ko problème foyi t'a la ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a kanu tamani tɛ dɛ a n'a dafɛ dugu bɛɛ k'i bɛ nin ɲɔgɔn sigi i fɛ yen a dayɛlɛlen don bɛɛ ye problème foyi t'a la an baw nana n'a ye u y'a lase an ma yanni u ka bɔ n'a ye kɛnɛma u y'a lase u denw de ma so kɔnɔ ye fɔlɔ u denw y'a minɛ u denw y'a lase u jɛɲɔgɔnw ma an fana y'a minɛ an jɛra k'a lase dugu bɛɛ ma ala sɔnna bi dugu bɛɛ y'an jaabi ala ni tanti halima hɔrɔma ani hasani yɛrɛ hɔrɔma o mana tɛmɛ ka bɔ yen an b'an ka sabu ɲuman fo aw ni tanti halima bɛɛ lajɛlen tigi a seyidi sherifu usman madani haidara an bɛ foli kɛ seko bani ye yarabi a bɛ fɛ jamana in ka kɛ cogo min na ala ka kɛ ten ala k'o kɛ kira sanuma hɔrɔma kama an bɛ foli kɛ naba bɛɛ ye cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba anw ye denmisɛnnin fitininw ye kuma ma nɔgɔ an ma an ka kuma kɔni man ca bi ta in na min ye asanu tɔn ye an bɛɛ b'a la an bɛɛ nka ko yɛrɛ an bɛ foli kɛ naba bɛɛ ye maa ma se yɛrɛ se yan an ka foli bɛ bɛɛ ye ala nana n'u ɲuman cogo ala ka segin n'a bɛɛ ɲuman ye ten an b'a dabɔ min fana kama ni tanti alima y'a dabɔ pour que ka hɛrɛ se jamana ma pour que ka an yɛrɛ bɛɛ ta alijinɛ na an b'a dabɔ ala ka o alijinɛ nɔgɔya bɛɛ ye ala ni kira n'a so dungo barika kama ani an ka sirifilakaw barika kama karamɔgɔ yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka sini kɛnɛya ni labanko ɲuman ni lafiya da n'a ka denbaya ma ani sirifila bɛɛ ala sago sago tigɛ ala ye. Monsieur Khalil Dagamesa ale fɛnɛ bɔra ka wale ɲuman dɔn foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen na famille Dagamesa tɔgɔ la. Je vous remercie. Pourquoi? Parce que vous avez accepté ma fille Halima Dagamesa comme une des vôtres. Je vous remercie parce que vous avez fait de nous, les Niafenkois, natifs natal de Niafenke, vous avez fait de nous des gens de Tamani à cause de Ousmane Chérif Madani Haïdara. Je vous remercie parce que le moment où on est, là où on est aujourd'hui, ce qui est en train de nous réunir, l'imam Hassan, est d'une portée grandiose. Et une portée grandiose dans la mesure où tout type qui sait faire face à l'islam, c'est ce que ça veut dire. Donc je n'ai pas besoin de vous l'apprendre. Je remercie tous ceux qui de près ou de loin ont apporté leur modeste contribution pour la réussite de cet événement. Événement sans lequel beaucoup ne seraient pas là. Au nom de la famille Dagamaïssa, je dis merci à Ousmane Chérif Madani Haïdara, à sa famille, à tout son entourage, à tous ses enfants, et je lui souhaite une très longue vie, une très bonne traversée des déserts à passer. Aujourd'hui, il est grandiose, aujourd'hui, il est balèze, aujourd'hui, il a droit de citer dans l'histoire du Mali. Donc, je vous remercie infiniment, Tamani. Je suis un des vôtres. À partir de cet événement, je serai là tous les ans à vos côtés. Je vous remercie infiniment et à très bientôt. Shirifu caman ne kun kɛlen don k'an ka nin kɛnɛ sanuma in nɔrɔya o cogoya kelen na an ka shirifuw fɛnɛ bɔra u ka folikanw an'u ka wale ɲuman dɔn k'u lase jama ma. An bɛ silama bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ min se y'a yɛrɛ se kɛnɛ in ka yan tuma dɔ a tun bɛ dɔ kɔnɔ a bɛ se yan mɛ ala ma sɔn darulaw kama an bɛ bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnma an bɛ an burankɛ fo min tɛ bamanankan mɛn nka a ye min fɔ an y'a faamu a bɛnna ma a diyara an ye ayiwa an bɛ alima yɛrɛ fo ale min ye a ko sababuya yan nka a bɛɛ dulon bɛ cɛ min na n'o y'an kɔrɔkɛ Chérif Ousmane Madani Haïdara an b'a fo k'a barika da Hassan Hussein Ali Muhammad ale cɛ kelen de y'a to an bɛɛ bɔra nin ko kalama o la an b'a fo k'a barika da hɛrɛ caman bɛ ala bolo ani sini kɛnɛya ala k'o kalifa ale ni an bɛɛ lajɛlen la n baden o kɔfɛ ne yɛrɛ de nisɔn ka di su in na kojugu ala ye n seere walahi ne nisɔn ka di su in na mɛ ni n ko n b'a fɔ a bɛɛ tɛ se ka fɔ mɛ ala b'a dɔn min bɛ ŋaniya la mɛ min kɔni fɔ dɔrɔn a y'a jija a ka kɛ ko daminɛ ni a kana dabila dɛ ala ka barika don tɔn in na
k'a jira aw la an bɛɛ bi Hasanu de la an bɛɛ ye Huseniyaw de ye ne bɛ sɔn k'a fɔ yɛrɛ a bɛ siri filakaw de ka kɛnɛ kan ni Ala ka sɔn min bɛ ka kuma aw ye Hasanu mɔden don Huseni mɔden don Aidara min y'a sababuya k'an bɛɛ bɔ a kalama a badenkɛ jɔlen de filɛ an bɛ Aidara de ka da la wala n b'a ɲini aw fɛ a y'a jija a ka Hasanu ko ye a k'a faamu dɛ o de ka di ne ye n'a faamuna dɔrɔn bilahi ɲɛtaa de don kɔtaa t'a la wala a ye ɲɔgɔn minɛ tɔn in kɔnɔ a ye sabali ɲɔgɔn kɔrɔ lebu ko da ye jumɛn ye ko Hasanu kaw k'olu filɛ ɲɔgɔn na nin a y'a kisi o ma dɛ tulo ma da an bɛ ɲɛma dalen don an ni aw fɛ n y'o de fɔ aw ye ne b'a kɔnɔ fɔ n kun fɔ nka komi a bɛɛ tɛ se ka fɔ su in na min bɛ ŋaniya na Ala de b'o dɔn Ala ka barika don tɔn in na Ala ka barika don tɔn in na Ala k'a k'an ye dugu ye Ala k'a kɛ bɛn ye a dabɔra min kama Ala ka tɔn in Ala k'a yiriwa Ala ka hɛrɛ k'a n'aw ye Ala k'a n'a dɛmɛ Ala k'a n'a sutura Ala k'a n'aw laban ye kira bonya kama ani bidon hɔrɔma kosɔn sɔli ala rasuli alisilamɛw an bi aw fo ni silamɛya ka folikan ye ka nabaga kelen-kelen bɛɛ bisimila cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba yɔrɔ jabɛma ani yɔrɔ suruma k'aw kelen-kelen bɛɛ bisimila k'a fɔ aw bɛ yen k'aw bɛ tare k'aw bɔra ka so k'aw nana ka so ka Ala tanu ka Ala fo ka Ala barikada ni ka Ala waleɲuman dɔn masa min ye bi jira ne ni aw la an y'o de ɲini Ala fɛ salon ko Ala ka ɲinɛ jira an na Ala y'a jira an na an bɛ Ala fo la ka Ala barikada aw la k'a ɲini setigi Ala fɛ san caman bi Ala bolo Ala k'o jira ne ni aw la kuma janba tɛ bi an bɛ naba bɛɛ fo dɔrɔn k'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ kɛ ne ni aw bɛɛ ye k'a ɲini Alahu subahanahu wa ta'ala fɛ an ɲuman nana cogo min na k'a ɲini Ala fɛ Ala ka segin n'aw kelen-kelen bɛɛ ɲuman ye ten a ka taa ka denbaya a ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ɲuman sɔrɔ ten kɛrɛkɛrɛ ma an b'i camu an b'a fo ka barikada ka waleɲuman dɔn san o san tɔn in ka wele laminɛni na o kɔ tɛmɛnen kɔ an bi an fa an b'o fo k'an burankɛ fo ani foli ka kan a y'an ka kɛnɛ a nana an dɛmɛ k'an ka kɛnɛ ɲɛnamaya an b'a fo o la ni o banna an bi Halimatu Sadi an b'a fo ka Fatimatu Zaraw Tarawele fo ka Aisha fo ka Jara Tunkara fo ka tila ka foli lase an ka musokɔrɔba ma n'o de ye Bafina Tarawele min y'an kɔn Ala ka hinɛ na ka foli lase u kelen-kelen bɛɛ ma kɛnɛ in ye olu bɛɛ ka kɛnɛ ye aliman dɔrɔn ka kɛnɛ tɛ ayi o kɔ tɛmɛnen kɔ an karamɔgɔ ani an ɲɛ jɔyɔrɔ n'o de ye Sheikh Sherif Usman Madani Haidara ye a tun ye promesse di an ma ko ni Ala sɔnna ɲinɛnta in ale yɛrɛ n'an dɛmɛ ni k'o ɲɛnamaya kɛ nka ko bi el umur tajri bil maqadir ko bi boli ni Ala ka latigɛ de ye darulatu tubihul mahzurat kuma dɔ darula a bi fɛn dagali dɔw a b'olu kumaniya a ma kɛnɛ sɔrɔ nka an ka da la ale farikolo kɔni tɛ yan farisogo tɛ yan mais a dusukun bi yan wallahi o siga t'an na ko a dusukun bɛ an fɛ kɛnɛ in na yan dɔ ne ni aw bɛɛ ka da o la ka k'o seere an b'a fo o la ka barikada o la ka waleɲuman dɔn o la ka ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛ laban ɲuman Ala k'o d'an ma ne ye kuma dɔ fɔ yan ka tɛmɛ ko n'a sababuyaw de don Sherif Usman Madani Haidara a ye laɲini dɔ de kɛ a faso laɲini Ala m'a da yɛrɛ ma ayi nka Ala y'a sabu d'a ma k'a sabu kɛ Halimatu Sadiya ye bi a y'a ɲini ko tamanin bɛɛ ka don alijinɛ na k'a ɲini ko tamanin bɛɛ ka jɛ ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ tamaninka bɛɛ ka kɛ kelen ye a y'o laɲini mais Ala ma sɔn fiyewu k'a d'ale ma Ala y'a jaabi musoba in de bolo an b'o foli k'a ye ko barikada k'a ye sabu cɛbaw ko ten ko n'i ye cɛba o cɛba ye i bɛ taa sɔrɔ musoba dɔ de b'a kɔfɛ halima an b'i fo ni foli ka kan an b'i waleɲuman dɔn k'i fo i ka baara ɲuman na k'i fo i ka ŋaniya ɲuman na o kɔ tɛmɛnen kɔ
Hasaniya tɔndenw n bɛ aw fo ka tila ka Ansɔrudine tɔndenw fana fo. Ansɔrudine Hasaniya ne bolo nin bɛɛ fa kelen ba kelen bɛɛ kelen ye. Différence tɛ ni e m'a faamu peut-être i bɛ se ka différence de don ɲɔ différence tɛ anw bolo anw m'an da dabɔ différence fana kama yɛrɛ ayi dɔ tɛ se dɔ la dɔ bɛ se o la tuma dɔ fɛn dɔw bɛ kɛ sababu ye ka fɛn dɔw de fara fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔw na ɲɔgɔn ba ka na ɲɔgɔn cogo dɔw la dɔ bɛ se ka dɔ kɛ dɔ tɛ se k'o kɛ c'est pour cela ni Ala ye nin kɛ tan nin sira in ka tan i bɛ taa sɔrɔ nin y'a kɛcogo voie normale de ye Ala taara n'a ye tan kana se k'o la dɛ kana différence d'u ni ɲɔgɔn cɛ différence tɛ Hasani ni Ansɔru cɛ a bɛɛ fa kelen ba kelen cɛ kelen muso kelen denw don n balimakɛ bɔra k'o fɔ yan ko Sheikh Sharif Usman Madani Haidara n'a tiya a badenw de sigi a badenkɛ jɔlen filɛ nin ye hakɛsa a badenkɛw de fana bi yan yan y'an faso de ye o la ne bɛ Hasaniya tɔnden n b'a bɛɛ fo Ala ko faman ya'mal miskala zarratin khayran yara wa man ya'mal miskala zarratin sharran yara min kalan bɛ o min kalan tɛ o bɛɛ ye nin dɔn bamanankan teliman na ko ni maa min n'i ye ɲuman kɛ i b'o ye n'i ye juguman fana kɛ i b'o ye donc an bɛ tɔnden bɛɛ fo ka nabaa bɛɛ fo k'a ɲini Ala fɛ san wɛrɛ ta ɲuman Ala k'o jira ni aw la o k'a sɔrɔ o hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ nin kan o k'a sɔrɔ o bɛn ka bon ka tɛmɛ nin kan o k'a sɔrɔ o nisɔndiya ka bon ka tɛmɛ nin kan o k'a sɔrɔ o kɔntan ka bon ka tɛmɛ nin kan. An ba ni kɛnɛ in bonya a n'a karama bɛɛ lajɛlen talen don ka di ale min ma a bɔra ka waleɲumandɔn foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye fo ka taa se maa minnu ye ko in yɛrɛ labɛn a ma ɲinɛ an fa ani an karamɔgɔ fɛnɛ kɔ ale min jɔra a n'a fa jigiya kɔrɔ k'an karamɔgɔ ani an fa Sheikh Mohamed Amin Cham n'ale ye Wuduhul Islam International ale ɲɛmaaba a y'a ka kumaw daminɛ ni an ba Madame Haidara Halimatu Dagameisa ni wale ɲumandɔn foli seginni ye a ma ka d'a kan ale de ye kɛnɛ in yɛrɛ sababu ɲuman ye ni ka sɔrɔ k'a da se sigi yɛrɛ kun ma n'o ye Imam Hassan alayhi salam alakira mɔdenkɛ sanuman ye a yɛrɛ ka ɲɛnamaya tɛmɛ cogo min na a n'a ye jɔyɔrɔ minnu fa silamɛya kɔnɔna na ani jogoba minnu kun b'a la a ye walawalali caman k'o la silamɛ jama ye fɛn min sɔrɔl'o la Shirifula TV jabarani tɔgɔ la ni aw an ka jɛ an k'o fɛnɛ ɲɛmada an baden asilamɛw n'a jara masaba Ala ye su in na san kalo kɔnɔntɔnna tile 25 san 2020 ka o bɛɛ don mamangɔnɔ ma kira ka fasobila n'o ye Makan ye ka taa Madina fadenjuguya y'a sababu ye o san 1442 Ala sɔnna bi an b'an ka Maliba kɔnɔ Mali hɔrɔn jamana don yɛrɛwolo jamana don an ka jamana Ala k'a basigi an ka jamana Ala k'a kolo suma ka jamana denw don da kelen fɛ ka jamana denw bɔ da kelen fɛ hakili sigi sɛbɛ k'a don Mali kɔnɔ k'a ɲini an ka samiyɛ Ala ka kunjɛ ko ye jamana den sosigibaw a n'a tunkaramangew Ala k'u bɛɛ sɔn u ka ɲɛ faso ye n'an bɔra yen an bɛ an ka Segu mara la Barawuli cercle kɔnɔ Tamani arrondissement la Tamani dugu yɛrɛ kɔnɔ Bonyadugu Tamani Karamadugu Tamani Hɔrɔndugu Tamani Yɛrɛwolodugu Tamani Diinɛdugu Tamani Damedugu Tamani Sheikh Usman Madani Haidara faso Tamani diɲɛ bɛɛ digi damɛ yanga Ala sɔnna yan y'a ɲɛ bɛɛ ye k'a sababu kɛ ziyaraba min bi yan ziyara bi kɛ Mali fan o fan a bɛɛ maa dɔ bi ɲɔgɔn sɔrɔ yan dans les 5 continents farajɛla farafina
a bɛɛ lajɛlen maa dɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan Seri Usmani Madani Hayidara faso ziyara la yan Tamani maa dɔ bolokolo donna Tamani yan Ala m'i bɔ yan f'i bolo fara Tamani ziyara la yan maa dɔ jigi tigɛlen donna Tamani yan Ala m'i bɔ yan f'a y'i jigi fa fandaya ni bolokola ye maa dɔ ka maminɛmuso bɔsi a la i ye Tamani magɛ yan Ala subahanahu wa taala y'i tɛgɛ fa ka tila k'i sɔn fɛn na f'a kɛra i ɲɛna ko alijɛnɛ don daminɛna huru inu furu san 20 bange ma sɔrɔ o siriw tigɛra Tamani dugawu la yan o bi kɛ Tamani ye sabu Tamani y'a ɲɛ diɲɛ ye Ala b'a kɛ Tamani ka sɔn Ala b'a di Tamani ka sɔn Ala b'i jigi fa Tamani ka sɔn sabu ka d'a kan Tamanikaw ye fɛn min di diɲɛmaa ma n'o ye Bahawudin Kɛmaludin Sharafudin a se Seri Usmani Madani Hayidara o ye jigi fa diɲɛ ye sirifukɛ Ala k'a mɛn an kɔrɔ alhamdulillah ka foli kɛ Tamani dugutigi la a n'a kankɔrɔsigiw ka foli kɛ Tamani alimami la a n'a ka nayibu ani dugu kalanbaa bɛɛ ka tila ka foli kɛ Tamani a monsieur le maire la yarabi ka commune bɛɛ don da kelen k'a bɔ da kelen Ala m'o kɛra ko tɛmɛnen kɔfɛ ka foli kɛ an ka Tamani zirifiw la an bɛ olu minnu ka da la bonya da ni karama da ni barika da ka ni sigi hinɛ se an ka sirifuw ma an'u kanubaw ma minnu bilala an ye Ala ka wele jaabi la ka sigi barika don an yɛrɛw la an minnu bɛ an ta don makɔnɔ alhamdulillah an bɛ kɛnɛ min kɔnɔ kɛnɛ n'a sababu don an ka kɛnɛ ye Imamul Hasan o ka kɛnɛ ye ni Ala sɔnna dakuruɲɛ fitini an bɛna o fɔ Hasan na a bɛɛ ye hɛrɛ de ye min kɛra Tamani ya bi wula in na a ma dogo maa la nka kɛra an ɲɛna i n'a fɔ Alakira ka Madinɛ kɔnɔ don o de dabɔmɛ kura ye Tamani cɛw bɔra musow bɔra bakɔ ba ɲɛ barawuli mara bɛɛ ani dugusɛn wɛrɛ minnu ye magɛn kɛ ka don yan jama jɔra fo kungoforow la ka an sɛnsɛn ka don n'a ye fɛn jigi tigɛ a ye sɛtanɛ de jigi tigɛ o la ka Hasaniya tɔndenw fo u ka bɔ la bi kosɛbɛ ani ka Ansaridinil Islamiya tɔndenw fo u ka bɔ la bi kosɛbɛ ani kanuɲɔgɔnw ni sinjiw minnu bɔra ka jɔ nin jɔcogo la anw y'a dɔn k'a fɔ a ka duguden n'o ye Seri Usmani Madani Hayidara ye a bonya b'a yɔrɔ a karama b'a yɔrɔ sabu maa dɔ bɛ se ka maa ɲɛna ko kɛ nka i tɛ se k'a kɔ ko kɛ Tamanikaw aw ye Hayidara kɔko bonya ni Ala ka jan i n'a fɔ a ɲɛko anw y'a dɔn hali ni Hayidara ye sɛ ci aw ma bilahi a bɛ bonya kala sɛmɛ o la o kuma tɛ maaninfin kuturu ma an jigi fara bi kosɛbɛ ka bɔ ka nisɔndiya kɛ o tɛ bidaa ye silamɛya kɔnɔ silamɛya tɔgɔ la ka na bɔ ɲɔgɔn ye ka kafo ka nisɔndiya o fɔlɔla Ala yɛrɛ de la i mana mɛn seli an b'a bonya dɔn an b'a karama dɔn a sɔrɔla bonya de la Ala de ye cibaa Muhamadu sugandi k'a kɛrɛnkɛrɛn ko a kana bɔ ale yɛrɛ Ala faama ye o senfɛ mɛlɛkɛ min te turulen ka ca san 20 ye Ala ko a k'a te wuli
min kumere minɛ ne ka ca san 20 ye k'a kumere bila ko k'a fɔ alijɛnɛ tapingaraw ka fɛsɛ hɔrɔnmusow ka labɛn ko jahanɛmɛ ka datugu ko hala sisi kana bɔ ko n'o y'a sɔrɔ a bi latigɛ la ko ni min ka minɛ bi ko yafa ka ko ma bi ni minɛ na ko ni kana minɛ bi Jibrila yɛrɛ jabɔra a ko ata amrula a ko yalikiyama sa sera wa ala ko ayi a ko kanuɲɔgɔnw ka kanuɲɔgɔn bɛna bɔ a kanuɲɔgɔn ye bi Muhamadu bi surata ma ka sanayɛlɛ kana bɔ ni ala ye hakɛza o kɔfɛ alakira ba bi kun bɛ Madina don min na Madina cɛw bɔra musow bɔra denmisɛnw bɔra maakɔrɔbaw bɔra ka nisɔndiya jira ka tala albadru alayna da min saniyatil wada o de kɛra tamaniya bi o kɛra bonyaba ni karamaba ye an b'o barika da tamaninkaw ye ɛlɛ ala ka hɛrɛ k'an n'a ye n'an bɔra ye su ye an da an tɛgɛ ma dɔɔni a ka d'an ye an ka foli kɛ k'a saa se yɔrɔw la mais ala ye bɛɛ fo sabu maa ni ye fɛn kɛ ala kama ɲani maa wɛrɛ k'a dɔn a kɛra min ka sɔn o b'a dɔn ala ka hɛrɛ k'an n'a ye n badenw ɲani an ka se imam hasan ma hasan tɔndenw an bɛ aw fo a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri la ansar tɔndenw ka aw fo a ka badenya ni sinjiya la a ye min jira hasaniya la karamɔgɔ seguba k'i fo i ka kuma ɲumanw na i ka bonya kumaw ni karama kumaw ani siniɲɛsigi kumaw ani jigifa kumaw la tɔn defa ɲuman ba mamadi k'i fo i ka kuma ɲumanw na i ka badenya ni i ka sinjiya ni i ka hakili ɲumanya la jigi min dara ka da i ka yafa fɛn min galifara i la an karamɔgɔ fɛ o kɛra an ɲɛna n'o ye kalan a y'a sigi a ka musow ka diinɛ tɔ nɔɔrɔya u bolo yarabi ala k'a ɲɛ ka da n'aw ma n'an bɔra ye hasan tɔndenw aw ye sirifuw kanu jɛni bi sirifuw kanu ni bonya tɛ i bi mun sɔrɔ ni bonya tɛ dɔgɔyama kɔni t'o ye jɛni bi sirifuw kanu i niyɔrɔ ye kisi de i niyɔrɔ ye kunnaja de i niyɔrɔ ye ala ka yafa de imam jafar sɔdiku ko a ye ala barikada nɛɛma fɔlɔ la ko nɛɛma fɔlɔ ye jumɛn ye k'o ye yɛrɛwoloya ye ko yɛrɛwolo halalaw de b'olu sirifuw kanu ko maa o maa bange ko ka ɲi k'o de bɛ sirifuw kanu o de bɛ sirifuw bonya o de bɛ sa sirifiko la ka aw fo ka tila ka a ka foli kɔmasegin bonyatigi ni barikatigi ni karamatigi ma a n'a kɔrɔw ma n'o ye seyida alima dagamɛsa ye ka dugawu do kɛ a kɔrɔmuso fɔlɔ ye n'o ye seyida aja bafunɛ tarawele ye jigifa funɛ furu labato funɛ furu kunna wolo funɛ fɔlɔw ni yatimɛdenw ladon funɛ seyida bafunɛ tarawele ala k'a da yɔrɔ nɛɛmaya ka nɛɛma kelen ɲini ala faama fɛ kunnaja ni kisi ɲini ala faama fɛ funɛ a tɔɔma ye ala subhanahu wa ta'ala ye musoba min di ba madani ma ko a ka seri usman madani haidara ɲɛnɛjɛ badenya ni sinjiya la ni o ye seyida aja bafunɛ haidara ye ala k'a da yɔrɔ nɛɛmaya n'o bɔra ye ka foli di aja jaratu tunkara ma kumana min na
ni karamɔgɔ ye sirifuw ka ko fɔ ale wulila k'i jɔ ni badara ali ka do ye ali ko ala k'a ɲɛ an n'a bolo ka taa fɛ ka foli di seyida fatima zahara ma tarawele tumana min na karamɔgɔ ye sirifuw ka ko fɔ ale wulila k'i jɔ ni seyida fatima azahara albatul asidika annaqiya tahira almuhdisa ka ko ye ka foli di seyida aisha ma seyida aisha kulubali ngamna an karamɔgɔ ye sirifuw ka ko fɔ ale wulila k'i jɔ ni imamu huseinu ka ko ye dɔ ye sunkaloman kɔnɔ o tile 3 ta o ye seyida aisha ye huseinu ka ko la arajaba kalo tile 13 dɔ y'o ta o bɛnna imama ali ka don ma seyida ajaratu tunkara ye o ta latiri fɔlɔ tile 20 o bɛnna fatima zahara ka don ma seyida fatima zahara ale o ta alhamdulillah sunkalo tile 15 o bɛnna imamu hasan ka don ma imamul hasan o ka don ma bade ɲuman ni sinji ɲuman seyida alimatu dagamesa ale ye o ta alima i sara bɛ ala bolo asaniya tɔndenw ko ka foli d'i ma ko n'olu taara bamakɔ dumuni da dɔ bi jigi dɔ bi sigi dɔ bi jigi dɔ bi sigi i ka so fa bɛɛ y'a labila olu ye ni maa o maa taara ko ne bɛ asan na o bonyalen don bamakɔ e alima fɛ ni maa min dara ne soma bɛ asan na asanu ne ka kanuba b'a la bilahi e ka bonya sera o bɛɛ lajɛlen ma imam hasan kaso sirifu kaso alima o bi kɛ o kama imam hasan a kanubaw o ko an k'a f'i ye ko ala k'i sɔn ala k'i sɔn sabala ka saba yɔrɔ ma jɛnya i la ka saba tanga i ye k'i kunnaja ni saba ye ka tila k'i dɛmɛ saba kan alima ala b'o k'i ye asan tɔndenw u ko k'a f'i ye i y'olu ka du dilan u ye hasanu kanu ni min kɛ i kama u bolo nana don diinɛ ko la a ye sabali d'u ma u ka furu kɔnɔ a ye majigi d'u ma u ka furu kɔnɔ a y'u denw ladonko d'u ma u ka furu kɔnɔ u yɛrɛ dama min bi cɛ kelen kun na a ye ŋaniya ɲuman ni sabali ni muɲu d'u ma u ka furuso kɔnɔ u yɛrɛ dama ɲɔgɔn kanu ka jɛ ka cɛ ladon ko ni fɛn y'o kɛ k'o ye e nɔkandugu ye sabu ka d'a kan e tugura cɛ min na o ye bahawudin kɛmaludin o nana dilan diɲɛ na e y'o minɛ k'o di olu ma olu y'o nɔrɔ sɔrɔ wa bi u bɛ ala barika da ni ye ko ala k'i sɔn nin fɛn 3 sigiyɔrɔma 5 la alima ko ala ka sabajɛnya i la o fɔlɔ ye fantanya ye ko ala ka n'i ɲɛ da o kan alima maa dɔw bɛ yen ni ala y'a do olu ma ala y'a da yɛrɛ ma n'a y'olu jɛn ala y'a yɛrɛ jɛn walayi alima ni ala y'a d'e ma ala y'a da yɛrɛ ma sabu fɔlɔ bɛ bɔ a kalama yatinimɛ bɛ bɔ a kalama miskina bɛ bɔ a kalama bolokolo bɛ bɔ a kalama karamɔgɔw bɛ bɔ a kalama ko ala ka n'i ɲɛ da fantanya kan alima ko ala kana kɔrɔ i la k'i ka ŋaniya ɲumanya ni mɔgɔ ye e ye hali ni dusu tiɲɛnen don nisɔndiya min b'i la maa bilasira min b'i la sirifu kanu min b'i la k'i dusu bi ja k'o kama ko ala kana kɔrɔ i da la alima ko ala kan'i hami ko caya seyida alima ko ala ka i tanga ka saba tanga i ye o fɔlɔ ala k'i ninkun tanga a ka n'i ni labila juguyaba ye a ka n'i ni labila kɔniyaba ye seyida alima ko ala k'i furu tanga i ye alima i ye tanu sɔrɔ i furuso la maa dɔ bɛ tanu sɔrɔ faso la a t'a sɔrɔ a furuso la e ye tanu sɔrɔ faso la i y'a sɔrɔ i furuso la
Seda alima ko ala k'i ka diinɛ tilen bolo i ka Hasani ko kama ani ka sirifu dususuma kama. Seda ko ala k'i kunna jani saba ye. Kala k'i garisɛgɛ yiriwa. Ko ka ala ka nɛɛma jidi ka a caman i ka ala barikada n'a ye. Ko ala k'i sɔn si jan na k'i n'i furu kɔrɔ ɲɔgɔn bolo. Ko ala subhanahu wa ta'ala ka i kisi saba ma. Ala k'i kisi ala ka funu ma. Ala k'i kisi hasidi ɲɛma. Ala k'i kisi maa ŋaniya jugu ka ŋaniya sirilen ma. Seda alima ko ala k'i dɛmɛ sabaka. I ye Hasani tɔn min sigi ala kosuma don ko ala k'i dɛmɛ ala kosuma kan. Seda alima ko ala k'i dɛmɛ ala bato ɲuman kan. Seda alima ko ala k'i dɛmɛ ala barikadali kan. Ko maa dɔ bɛ yen ala y'olu kɛ vitamine C de ye ko Seda alima ala y'i kɛ vitamine C ka farikolo jɔ. C arabukan na a bɛ seli la a bɛ sun na a bɛ sadaka la a bɛ sabali la a bɛ sinjitugu la hali bamanankan la e k'a jateminɛ ba ye vitamine C solat C de b'a la sali C de b'a la sun C de b'a la saraka C de b'a la sabali C de b'a la sinjitugu C de b'a la Seda alima o bɛɛ de bɛ e la o de kama ala y'i kɛ maaya vitamine C ye. Alima nin bɛ k'i ye o ɲani ka se Hasani ma nin kɛnɛ in kan k'an bɛɛ kalan nin kɛnɛ in a kan k'an bɛɛ kalan a kan ka ko jumɛn jira an na n ka da ka furu labato ma n ka da alima ka dusuja ma fɔlɔ n ka da ka yɛrɛmajigi ma nka alima n ka m'i ka dugadenya ma faso bɛ wuli den min kungo la o den tɛ den fitinin ye faso kɔnɔ faso bɛ a to den min ta la o den jɔyɔrɔ ka bon faso la alima n'o y'a sɔrɔ i y'a kɛ k'a tiɲɛ sirifila ya bilahi dagamɛsa t'i kuma ya n'o tɛ a kuma suli ko don i mana ye a bɛna kuma mikoro la a waselen bɛ kuma a karamalen bɛ kuma dɔwɛrɛ tɛ i ye jigi de fa jigi min sɛbɛnni na i y'a fa maa dɔ jigi b'i da maa dɔ kan i tɛ jigi fa maa dɔ b'i kɛ ɲɛkun ye i tɛ nafa kɛ nka alima ala ye ɲɛkunya min d'i ma asaniya ɲɛmaaya wa i ye nafa kɛ n'a ye bulo ye kabilabatigi de ye dagamɛsɛlakaw u dɔnnen don mali kɔnɔ mali kɔ kan ala sera bulo ma don min na mali bɛɛ tun bɛ yen mali ka dɔgɔ a la sous région bɛɛ tun bɛ yen an bɛɛ tun b'a kɛnɛ kɔnɔ ni ala ka jɛn ye marisi kalo la an taara kɛnɛ in kɔnɔ sinji minnu ye kuma ta u ko buloma sa dagamɛsalakaw ye k'a sara faso ni kabila bɛɛ ye k'i masa ye walidenw ladon jɛnya minnu ye kuma ta olu k'u ma kanu ka bi don ye ko abdulahi k'anw de tun ka bila e ɲɛ k'e tun ka bila an ye yatimɛ minnu bɛ kɛnɛ kan n'u b'a fɛ ka kuma ji kɔrɔkɔrɔla u kan na u ko nka ni ala ye min kɛ o ka ɲi ko nka olu yatimɛw ye ko dɔ y'u ɲɛna bi minnu bɔra Kolowari ka na u k'u ni fa yi sigi ɲaɲa kɛ san joli joli a ko bonya ni karama o bɛ kɛ o bulo badenkɛ sigilen filɛ mali faamaw bɔra ka kuma i fa ye jɔyɔrɔ min fɔ faso ye faso kɔ ka faso kɔnɔ
alma faso de wulile filɛ i tɔgɔ la i famo di dagamɛ sa a ko ala ka sirifikɛ sara a ye foli min kɛ tamaninkaw la sa a bɛɛ y'a mɛn nin ye san 30 ni kɔ kɛ anw fɛ Segu sigi la ni ala ka jɛn a bonyanen don an karamɔgɔ Gindo Alimami n'a denw fɛ Seyda Alima kunanja a sababu ye 4 ye o 4 bi i la Alima e ɲɛ ti foyi ye fo ɲuman i ɲɛ bɛ ɲuman de ye i adamaden ɲɔgɔn na e ɲɛ tɛ juguman ye i ɲɛ bɛ ɲuman de ye Seyda a filanan i dusukun a bɛ juguman de yafa juguman tara ka kɛ la i dusukun y'a yafa hali n'a tigi m'a fɔ yafa ma e dusukun bɛ juguman de yafa Seyda i hakili bi ko la ɲuman de miiri i hakili t'i miiri ka ko tiɲɛ i hakili tɛ miiri ka ko buruja i hakili tɛ miiri ka dangari ko la i hakili bi miiri ka ko ɲuman de ɲini wa Seyda i ni a bɛ hɛrɛ de nata kabini Imam Hussein Imam Hassan i y'i kɔ a fa a la i y'a minɛ n'i bolo 2 ye Hassaniya kɛra balo ye diɲɛ fan bɛɛ o la su in na n bɛ n da se Imam Hassan ma dɔɔni Imam Hassan kira joli don a mɔden fɔlɔ don Imam Hassan a fa ye Ali ibn Abi Talib ye a ba ye Fatumatu Zahra ye Hassan yɛrɛ de kun bɛ wele ko Abu Muhammad Muhammadu fa a kun bɛ wele fana Abul Kasim Kasum fa Hassan bangena tarata su de tarata su Sulemani ka bɛn sunkalo tile 15 ma a bangera Hijira san 3nan ɲinɛ ye o san 1000 san 300 san 90 ani san 9 Hassan bangeni Hassan bangena Madina de a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ o bɛnna san 47 de ma Imam Hassan ye san 47 de furu a y'o de balo Imam Hassan a ka bagi tamasiyɛn min kun bila mɛ a ka bagi la ɲɛgɛn min kun bila mɛ a ka bagi la al izzatu lillahi ko bonya ye Ala ta ye Hassan tɔndenw n'a b'a ka bonya ɲini a y'a ɲini Ala fɛ bonya bɛɛ ye Ala ta ye o de kun bɛ Hassan ka bagi kan al izzatu lillahi jami'an Imam Hassan a jogo kun ka ɲi kojugu a taamana a sen la ka hiji kɛ a sen la Maka ni Madina cɛ kilo 500 siɲɛ 25 hiji ko 25 a y'o de k'a sen la Imam Hassan Imam Hassan n'a kun ye seliji ta a seliji tatɔ a farikolo couleur bi changer ka sayisayiya u ye ɲininkali kɛ ko mun de b'o kɛ Hassan a ko a ka kan haqqun ala kulli man waqafa bayna yaday rabbil arshi an yasfira lawnuhu wa tarta'ida mafasiluhu wasfarra lawnuhu wa tarta'idu mafasiluhu u ko Hassan ni bi seliji ta i farikolo bi yɛrɛ i kan Hassan ni bi seliji ta i couleur bi changer ko mun b'o kɛ a ko ka ka jɔn bɛɛ jɔn o jɔn dama la ko ne bɛna jɔ Ala ɲɛfɛ a bɛ ɲininka kɛta la fɔta la ŋaniya la ko wallahi o farikolo kan ka yɛrɛ a seliji tatɔ
ni Asan kun sera misiri da la n'a bɛ fɛ k'a sen don misiri kɔnɔ a b'a ɲɛ kɔrɔta fɔlɔ ka sanfɛla lajɛ Asan b'a fɔ cogo di ilahi dayfuka bi babika ya muhsinu kad ataka al musiu fatajawaz an kabihi ma indi bi jamili ma indaka ya karim Asan kun b'a fɔ cogo di n'a bɛna don misiri kɔnɔ a b'a ɲɛ kɔrɔta ka sanfɛla lajɛ n tigi Ala wa i ka dunan nana i ka so n tigi Ala i ka dunan nana i ka so ɲɛnikɛla wa jugumangɛla nana i ma dɛ ɲɛnikɛla jugumangɛla nana i ma yafa ka jugumanw ma o min b'a yɔrɔ n'i ka ɲuman ye ani ka fɔnisere ye o min bɛ e yɔrɔ Asan kun bɛ yafa fɛ a bɛ yafa mɔgɔw fɛ ma a bɛ yafa ɲini a yɛrɛ ye o de kama don dɔ la a ka jɔnkɛ dɔ o ye kolankolon kɛ k'a ta ka ɲɛsin Asan ma a ka jɔnkɛ dɔ o ye kolankolon dɔ ɲɛsin a ma u ko a ye jɔnkɛ minɛ a k'a ɲɛ an ka taa u ye jɔnkɛ minɛ min kɛ a ko Asan ma wali kɛzi min na lagayisa maa minnu b'u ka dimi kunu o yɔrɔ bɛɛ Asan ko a y'a to yen a ye kuranɛ aya fɔ a ye min jiginna a mɔkɛ kan ko maa minnu bɛ s'u ka dimi na o yɔrɔ bɛɛ Asan ka dimi dara ni kuranɛ aya ye a ko a y'a to yen jɔnkɛ ma d'aw ma a ko makɛ wal afina ani nas maa minnu bɛ yafa maaw ma o yɔrɔ bɛɛ Asan ko a ma n y'a fɔra i ma Ala bonya kama o ma k'a bannen jɔnkɛ ko n makɛ wallahu yuhibbul muhsinina Ala bɛ ɲumankɛlaw fɛ a ko jɔnkɛ ma n y'i kan hɔrɔnya n ye min d'i ma ka kɔrɔ n y'o ɲɔgɔnna ba kelen d'i ma o jɔnkɛ taara lahara a bɛ hɔrɔnw sa n'a ka nafolo ye Hasan ye min d'a ma Imam Hasan tɔndenw ni an sigira Hasan ko la jogo kelen kun bɛ Hasan na n b'a fɛ k'o jogo kelen de fɔ aw ye su in na an bɛ sɔrɔ ka kɛnɛ wuli o kan yanni ka taa se sini baaraw ma Imam Hasan jogo min kun b'a la Hasan kun bɛ siran Ala ɲɛ Hasan tɔndenw a y'i siran Ala ɲɛ a ka furu kɔnɔ a y'i siran Ala ɲɛ a ka sigiɲɔgɔnya kɔnɔ a y'i siran Ala ɲɛ a ka balimaya kɔnɔ a y'i siran Ala ɲɛ a ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔnɔna na a y'i siran Ala ɲɛ a ka waliden ladon la sabu ka d'a kan an ko an dusukun dulon bɛ cɛ min na n'o ye Alakira mɔdenkɛ ye ni Ali a bangena yɔrɔ min na ni Imam Ali nana kira ko Ali ma ko yali e kun ye tɔgɔ dɔ ŋaniya Hasan na wa Ali ko ayi ne m'a kanu ka bila e ɲɛ kira ko o ye tiɲɛ ye ne yɛrɛ Muhamadu fana m'a kanu ka bila Ala ɲɛ Hasan tɔgɔ dali la Ali ye kira kɔnɔ kira ye Ala kɔnɔ a bɛ Ala makɔnɔ na Jibirila jiginna ko Ala ko ka Hasan tɔgɔ da ko ɲuman Allahu Akbar Hasan tɔndenw n'an miirila Hasan tɔgɔ kɔrɔ la ko an ye ɲumankɛlaw de ye Hasan kun bɛ siran Ala ɲɛ ko ni maa min u ye Hasan ɲininka ko munna i bɛ siran Ala ɲɛ a ko a fɔlɔ ni maa min bɛ fɛ ka Ala ka kanu sɔrɔ ko waritigi denkɛ t'o si ma masakɛ denkɛ t'o si ma waliju denkɛ t'o si ma kutubu denkɛ t'o si ma n ye kira den ye o t'o si ma ko Ala ka kanu bɛ sɔrɔ ni Ala ɲɛsiranya de ye o ko Hasan o dalilu a ko o dalilu bɛ kuranɛ kɔnɔ Hasan ko bala man awfa bi ahadihi wattaka fa inna Allaha yuhibbul muttaqina Qur'anul Karim sadaqallahu al-azim Ala Imrana aya 76 a ko bala tiɲɛ don ni maa min y'a ka layidu dafa i ye layidu min da i ni Ala cɛ ka layidu dafa i ye layidu min da i ni maa ɲɔgɔn cɛ i ni Ala cɛ layidu o ye layidu 6 ye ani Hasan tɔndenw bɛɛ jɛra k'o minɛ seliba tɛmɛnen in na sisan ziyara la sisan ni Ala ka jɛn ye guwaba in kɔrɔ yan sirifila guwaba in kɔrɔ ko tuma na
ko ni maa min y'i ka layidu dafa i ni ala cɛ ka layidu dafa i ni maanifinw cɛ ko kana siga ko ne ala bɛ layidu dafalaw fɛ n bɛ layidu dafalaw fɛ o de ye sinji ɲuman ye n bɛ layidu dafalaw fɛ o de ye muso min janma furu la ye n bɛ layidu dafalaw fɛ o de ye hɔrɔn min janma dalakan na jogo min kun bɛ Asan na o ye ala ɲɛsiranya ye a ko an ka k'o kɛbaa ye ko an bɛ nafa fɔlɔ min sɔrɔ a la k'o ye ala ka kanu ye ja ala ti maa kanu ni ala ɲɛsiranya tɛ Asan tɔndenw ala k'o nɔgɔya ani aw ma a filanan n'i b'a fɛ ko ala k'i wasa k'i kunna wolo k'i jigifa jugu ka foyi kana foyi kɛ i ka foyi la jugu mana dabali tigɛ i la su a mana tigɛ i la tilebi a mana tigɛ i la waati bɛɛ a kana foyi bɔ i ka foyi la ko siga t'o la ko o ye ala ɲɛsiranya de ye bala wa in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kayduhum shay'a a ko n'aw bi sabali ka muɲu ka sira ala ɲɛ ka suyani to ka namara to ka maakɔrɔfɔ to a kana kɛ nɛngunfilatigi ye ka walidu duman bɛnnenw ci muru bi sogo tigɛ a bi nugu ka falen jele bi jiri tigɛ a bi nugu ka falen nka ni nafigi nɛ ye tigɛli kɛ sinjima fila la kanu ɲɔgɔn fila la diɲɛ bi wuli o jolida tɛ suma yayi cogo di a ko n'a bi sira ala ɲɛ ka sabali ka muɲu ko wallahi jugu ka foyi ti foyi ci a ka foyi Asan tɔndenw n'a sabalila ka muɲu k'a ka jɛ dɔ ala ko jɛ ye kira ko jɛ ye sirifi jɛ ye hɔrɔn jɛ ye dame jɛ ye ala ɲini jɛ ye wallahi jugu ka foyi ti foyi ci a ka foyi la n baden muso ɲuman de b'i miiri nin ko ninnu na ni ka mɔnɛ bɔ furuso la an ka nin kɛnɛ sanumanba in kun cɛra ni bayakɛla caman de sɔrɔli ye dende fɔ tinamara kɛ bolo kɔrɔnda kɛ sen kɔrɔ kira mamadu ye bila baara ɲuman min na n b'o de kɛ an balimaw foli ani wale ɲuman dɔ an tɛ se an tɛ ɲinɛ ko kurakuraya aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen aw minnu matarafalen bɛ Shirifila TV jabarani na nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna kɔrɔfɔ daminɛ na cogo min na nin kun ye an ye nɔrɔ dugu tamani jakuluba min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele Alhasaniya tamanikaw fɛ yen nɔ u ye wajulu kɛnɛba min sigi ka sanga ni Imamul Hasan ale ka bangeli ɲaɲagaru hukumu kɔnɔna na nin kun ye an ye o kɛnɛ kan min sababu ɲuman bɛɛ lajɛlen ye an ba ɲuman ye Madame Haidara Halimatu Dagamesa ka deli ala fɛ bilasiralikan minnu dira kɛnɛ in kan mɛni ka ani k'a taga baara kɛ ala k'u nɔgɔya ni silamɛden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye baara ninnu musaka a bɔra nafolo minnu na ala ka nafolo ninnu jidi ala kana ta yɔrɔ langolonya bonya ani karama bɛɛ lajɛlen o bi segin an fa ani an karamɔgɔ de ma Seyid Sherif Usman Madan Haidara ala ka nafa n'a barika ye ala ka sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman di an'a ka denbaya kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'an ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a lase tamani an'a lamini bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ka da waati n'a cogoya kan an b'aw bila nin yɔrɔ in na ni ala sɔnna ma sigida nataw an n'a baara ninnu nɔgɔntugu yira aw la shukran lakum wa barakallahu fikum Londi sega tieme tenya welela vala ka chideme tenya welela alonde sega tinya vala ka chideme tenya welela galondi sega tieme tenya welela vala ka chideme tenya welela na mara shikolo mawe